bakelen san kɛmɛ kɔnɔntɔn ni san 60 o septembre kalo tile 22 Mali y'a ka yɛrɛ mahɔrɔnya sɔrɔ ka bɔ o la kana bila bi la ko caman kɛra o kɔnɔ o de ko hukumu kɔnɔna la sa an sera an ka maakɔrɔ dɔ ma ni politiki mɔgɔkɔrɔba don ni parti min ye jamana lata indépendance la n'o USRDA ye o tɔn maakɔrɔ don o tɔn tiɲɛtabaga dɔ don n'o ye Daba Jawara ye an y'a kanu sa ka jamukan in kɛ yɔrɔ la yɔrɔ min Modibo Keyita n'a jɛɲɔgɔnw yɛrɛ ye ɲɔgɔn lajɛ kɛ yɔrɔ min na an ka indépendance n'o y'an ka yɛrɛmahɔrɔnya k'o kuma fɔ o ye salle min tɔgɔ ko salle l'indépendance n'o bɛ an ka ekɔlidenw ka kalansoba dɔ la cɛmancɛ kalanso don ko lycée technique an filɛ o salle de kɔnɔ n'o ye salle indépendance ye salle indépendance in san 1000 y'a fɔ cogo min na san 900 san 60 septembre kalo tile 22 Modibo Keyita n'a jɛɲɔgɔnw seginnen kɔ ka bɔ Sénégal n'olu ka faaba ye Dakar n'u kun dagalen bɛ yen nɔ wagati kɔnɔna la wagati min Mali ni Sénégal jɛra ka u ka yɛrɛmahɔrɔnya ta ɲɔgɔn fɛ n'a bɛ f'o ma ko fédération o kɔnɔna la o jɛkulu in jamana fila jɛkulu in a ma kɛ jɛkulu sima ye sabu a ma san bɔ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ damaw ni o ye Modibo Keyita ni a jɛɲɔgɔnw ye Senghor ninnu u nana fɔ ɲɔgɔn kɔ fɔɲɔgɔn kɔnɔna la furukufuruku nana bonya fo ka tɔn yɛrɛ ci n'o ye jamana fila ka tɔn ye k'o ci ka bɔ ɲɔgɔn na Sénégal ja ta dan na Modibo Keyita n'a a jɛɲɔgɔnw sa olu ka furukufuruku nana kuncɛ Mali la parce que u seginna ka na so k'u bɛna an yɛrɛ ka indépendance dɔgɔda kuma de kɛra san 1000 san 900 san 60 septembre kalo tile 22 lycée technique salle nin kɔnɔna la a don kuma caman kɛra a don ko caman kɛra an ka jɛ ka Daba Jawara lamɛn ɲɔgɔn fɛ bi an bɛna an ka indépendance ta an b'an ka indépendance ta an b'an jigi da an yɛrɛ de kan an b'a ka indépendance ta fɛn min tun ani Faransi accord min tun b'an ni Faransi cɛ o accord banna bi an bɛ k'an yɛrɛ ta ye an de b'an jija an seko n'a damayira la pour que an ka jamana lawuli n'i y'i miiri o mɔgɔw la hakili bɛ mɔgɔ caman na ne tun ka dɔgɔ indépendance don ne tun ka dɔgɔ mais sani coup d'état ka kɛ en 68 n bɔra ko caman kalama donc n ye mɔgɔ caman ye bon minnu kɛra indépendance ni sababu ye minnu kumana ya le 22 septembre la minnu kɛra animateurs ye minnu kɛra organisateurs ye minnu ye jamana minnu kɛra fɛn ye a don minnu bɛ jamana bila sira ɲuman kan bon a caman u bɛɛ tanyana yan bi pratiquement ne tɛ mɔgɔ dɔn a tuguni ni mɔgɔ mun 22 septembre fɛn na mɔgɔ minnu tun b'a ɲɛmɔgɔ la ne y'a mɔgɔ bɛ yen tuguni n t'a dɔn mais n b'a ɲini Ala fɛ Ala ka kɛ sa Ala ka sɔrɔ dɔw bɛ halisa dusu min tun b'olu kɔnɔ k'o ɲɛsin fasow ma dusu min tun b'olu kɔnɔ ka ɲɛsin u ka faso jɔli ma k'u ka faso bɔ nɔgɔ la k'u ka faso bɔ jɔnya la ne donnen yan bi salle kɔnɔ hakili taara o de la n'i y'a lajɛ a mɔgɔw diplôme mun b'anw bolo bi o tun t'u mɔgɔ si bolo pratiquement mɔgɔw de y'a décidé k'u bɛ indépendance ta minnu tun kalannen don n'u bɛɛ ye kosɛbɛ o ye minnu tun bɔra William Ponty bon olu tun dɔw ye école karamɔgɔw dɔw agent de trésor ni fɛnw ye mais cadre ba minnu b'an diplôme ba minnu b'an bolo bi n'a sɔrɔ dusu min tun b'olu kɔnɔ n'o dusu donna anw kɔnɔ bi an ka jamana bɛ kɛ fɛn ye an si hakili tɛ mun na mais Ala de bɛ se k'o dusu don an kɔnɔ parce que denmisɛnninw kalannen don ka se niveau min ma bi n'o dusu donn'u kɔnɔ u b'an ka jamana lataa ɲɛ donc nin salle nin kɔnɔ yan 22 septembre la
RDA ka congrès de kɛra Union Soudanaise RDA a ka congrès de kɛra yan a ka congrès mun kɛra yan Soudanais bɛɛ de ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka fara ɲɔgɔn kan o y'a sɔrɔ PSP tɛ yen o y'a sɔrɔ PSP yɛlɛmara ka kɛ PRS ye ka tila ka don RDA la PSP mɔgɔw bɛɛ PSP yɛlɛmara donna RDA la photo dɔ bɛ yen congrès bannen u bɔra k'u jɔ k'u bolo kɔrɔta n'i y'a photo lajɛ i bɛ Modibo jɔlen i bɛ Fililabo jɔlen i bɛ mɔgɔ dɔ wɛrɛw jɔlen u y'u bolo kɔrɔta jama ma parce que o y'a sɔrɔ RDA ko tɛ yen tuguni PSP ko tɛ yen o y'a sɔrɔ bɛɛ kɛra Union Soudanaise RDA section du parti de la Fédération africaine parti de la Fédération africaine ni o dilala Fédération du Mali kɔnɔna de la o parti dilalen PRS n'o tun ye Fililabo ka parti ye olu ko k'u bɛ fara RDA kan pour que o bɛɛ ka taa PFA la parce que bɛɛ tun b'a fɛ fédération ka créer quoi donc ka bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan Soudanais bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan sans aucune distinction pour proclamer la République du Mali olu de nana bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka n'a fɔ maintenant an bɛna jamana kura sigi a jamana tɔgɔ an b'a tɔgɔ da Mali an b'a tɔgɔ da Mali dɔ tun ye Fédération du Mali ye mais an bɛna République du Mali an bɛna Mali Fédération du Mali tɔgɔ ta k'a da an ka dugu la k'a tɔgɔ kɛ République du Mali ka kɛ jamana mun ye jamana k'a yɛlɛma hɔrɔnya ka sinsin k'a fɔ ko an ye hɔrɔn ye foyi tɛ an ni mɔgɔ wɛrɛ si tɛ diɲɛ na fɔlɔ an bɛna daminɛ komi bi de n'an ye relation mun kɛ an ni mɔgɔ mun cɛ o de relation bɛ yen relation kura minnu b'an ni Faransi cɛ o relation tɛ yen tuguni an bɛna relation kura de kɛ bon o relation kura ninnu n'i ye gafew lajɛ i b'a ye o relation kura ninnu olu kɛra en 1962 Faransi ni Mali ye accord caman signé o accord olu accord caman signéna n'i y'a lajɛ Dissa Jara de fɛ ale tun tɛ ministre ye mais ale tun ye secrétaire politique du parti mais c'est ale de tun bɛ Mali représenté o accord ninnu na halisa ale de ka signature o accord ninnu na donc o ye de k'a jira malidenw na k'a fɔ 22 septembre don gansan tɛ parce que an y'a jira o don de k'a fɔ an bɛna an yɛrɛ ta an b'an yɛrɛ ta an bɛ jamana baara nin sira de kan an bɛ jamana baara nin sira de kan an b'a baara jɛlenya kan an b'a baara k'an jigi da an yɛrɛ de kan an b'a ɲini sɔrɔdasi minnu bɛ yan tubabu sɔrɔdasi minnu bɛ yan u k'an ka jamana to an ye an bɛna an ka armée sigi an b'a ɲini ka an ka commerce bɛ taa cogo min na fɛnw bɛ taa baara bɛ taa sira minnu fɛ k'olu yɛlɛma comme on le dit la décolonisation économique donc 22 septembre la congrès bannen yan congrès sisiw ye ɲɔgɔn lajɛ u taamaru sen de la ka bɔ yan ka taa assemblée la parce que yanni assemblée man jan u taalen assemblée la bon Modibo Keyita a kumana yan comme secrétaire général du parti mais a taalen assemblée la a kumana yen comme président du conseil du gouvernement de la République soudanaise bon k'a demandé assemblée fɛ k'a fɔ k'a fɔ maintenant République soudanaise o tɛ yen tuguni République soudanaise yɛlɛmana ka kɛ République du Mali République du Mali jamana don jamana mun ye fɛnnen don jamana yɛlɛma wɔrɔnyalen don mɔgɔ ka juru t'a la sira mun ka d'a ye donc o président ni ale de taara demander assemblée fɛ k'a fɔ assemblée ka Mali ka yɛlɛma wɔrɔnya sabanti k'a fɔ an kɛra République du Mali République du Mali mɔgɔ ka juru t'an kan na an kɛra an yɛrɛ ta ye mun ka d'an ye an b'o de kɛ an ka jamana na n'an b'a fɛ an ni mɔgɔ min ka diya an n'o tigi bɛ diya n'an b'a fɛ ka jamana jɔ cogo min na an b'a jɔ ten o de kɛra 22 septembre donc ko fila de kɛra 22 septembre RDA congrès o kɛra fɔlɔ après RDA congrès bannen u taara assemblée la
parce que l'Assemblée de Tunisie a fait à tout, il y a beaucoup, pas beaucoup, il y a beaucoup. L'Assemblée de loi a fait que Soudan est la République du Mali. Il a fait que l'Assemblée, ou l'Assemblée constituante, ou la Constitution kurata. Donc il y a la Constitution du 23 janvier 59. Oui, il y a la Constitution du 22 septembre 1960. Quand il a fait que le gouvernement Moussigira, le gouvernement Moussigira en 59, le gouvernement est reconduit pour un gouvernement provisoire. Donc, il y a le 22 septembre. Là. Donc, on a tout. Le 22 septembre, Mali a comme à Kaïra, on a deux. Parce que tu vois, nous, nous avons l'indépendance, la Fédération du Mali, indépendance, le 20 juin 1960. Mais le 22 septembre, Mali a été indépendance. Parce que c'est même signé avec la France, parce que nous avons un ballon d'eau là. Donc il fallait que nous ayons un ballon bouilli. Le ballon de Boré, 22 septembre, c'est pour que le 22 septembre, comme on a eu un Dumfolo. Nyama Daba Jawara an bɛ san min na o ye san 2000 ani san 20 san 60 yɛrɛta kɔfɛ ne ko hakili lajigin na yɛrɛta in kɔnɔna la Mali sera ka mun de kɛ fo ka na bila bi la gɛlɛya jumɛnw sɔrɔla la nɔgɔya jumɛnw sera ka sɔrɔ e yɛrɛ ka hakilina ye mun ye bi jamana taabolo la ni o ye san 60 n'a ye an dun ɲɛ b'a la ko hakili la ko yɛrɛma hɔrɔnya bɛ na ni lafiya min ye ayiwa an ka jateminɛ la halisa lafiya mana kosɛbɛ dɛ e ka hakilina ye mun ye lafiya ko cogoya la yɛlɛma caman de donna yɛlɛma caman nana bon n bɛ misali ta fɛn fitinin dɔw kan dɔrɔn bon an fitininama an tun ye pionnier ye si kɔnɔ bon n'i y'i miiri o ma ka Bamakɔ nɔgɔ cogo ye bi i b'a dɔn ko dɔ kɛra jamana kɔnɔ i b'a dɔn ko dɔ kɛra jamana kɔnɔ an tun b'an sigi pose de kɔnɔ k'an ka te wuli parce que ji nɔgɔ tun tɛ yen bon an mamuso ninnu minnu ka so ɲɛsinnen don ma don o don fajiri u tun bɛ wuli ka kari kɔnɔna bɛɛ de fira kari kɔnɔna bɛɛ de tun bɛ fira an mana tiga min ɲimi sufɛla la ni dugu jɛra i b'a sɔrɔ u bɛna bɛɛ fira an bɛ tila ka n'an sigi pose kɔnɔ an ka te wuli bon o ye yɛlɛma kelen ye nin ye kilasi kɛ ni ne y'a ye kilasi kɛ mun na parce que san dɔw kɛra u y'a décidé ko mɔgɔ si tɛ gɛn ka bɔ école la n'i ma se sɛngɛmande la i tɛ gɛn ka bɔ école la i tɛ gɛn ka bɔ école la i bɛ to école la f'i ka se sɛngɛmande la n'i sera sɛngɛmande ninnu na CM2 la CM2 n'i sera ka passer ka taa 6e na i bɛ taa yen n'i ma taa ka taa 6e na i bɛ taa CFP la o b'a sɔrɔ CFP ninnu créeren don u ye CFP ninnu dayɛlɛ CFP dɔw bɛ kɛ menuisiers ye dɔw bɛ kɛ maçons ye dɔw bɛ kɛ fɛnw ye caman à partir de la 6e bon lycée technique yɛrɛ kɔnɔ yan CAC tun bɛ a yɔrɔ la CAC tun bɛ Kofila nin na ISCA bɛ yɔrɔ min na sisan o Kofila la i bɛ angariba minnu ye i tɛmɛ t'o Kofila la olu tun ye CAC de ye olu fana tun bɛ mɔgɔw degele fɛnw de la tourneurs ni fraiseurs ni fɛnw olu bɛɛ tun bɛ former de donc il n'y avait pas de déperdition scolaire pratiquement parce que n'i ma se ka circuit normal min kɛ i bɛ bila ka taa circuit professionnel la i bɛ dege baara dɔ la i bɛ se ka i yɛrɛ ka indépendance économique sɔrɔ cogo min na i bɛ se k'i ka vie kɛ n'o baaraw ye n bɛ mɔgɔ caman dɔn mɔgɔ dɔnnenbaw don n'i y'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ ye k'olu olu tɛmɛn'o sira de fɛ bi o tigi b'a fɔ ko o ye nkalon o tɛ se ka kɛ alors que u tɛmɛn'o sira de fɛ u tɛmɛn'o siraw fɛ u taara u sera k'u yɛrɛw jija ka ko wɛrɛw kɛ mais u kɔni y'a daminɛ o siraw de fɛ u b'a fɔ cogo min na
mɔgɔ caman kɛra pilote ye Air Mali créé mɔgɔ caman kɛra pilote ni fɛnw ye bon u tatɔ formation na i b'a sɔrɔ dɔw tun bɛ 9e na dɔw tun bɛ peut-être lycée la 11e na mais u bɛɛ sera ka taa u y'u former u kɛra pilote ye u ye Air Mali ni fɛn u ye avion ni fɛnw boli bon n'i ye jamana lajɛ bi ni mun fi fɔlɔ n ye exemple kelen ta nɔgɔko la jamana tun fɛn don cogo min na ka na jamana nɔgɔcogo lajɛ bi n'i bɔra sisan k'i bɛ taa daba naani na a yɛrɛ ta i b'a ye cogo min yɛrɛ la hali an tun b'an ka te wuli dingɛ de kɔnɔ an ka da la parce que ji nɔgɔ tun tɛ yen o ko larawelikɛlaw tun bɛna o bɛ passé k'a lajɛ mɔgɔ si tun tɛ farinya k'i ka ɲɛgɛn ji bila ka na dingɛ kɔnɔ bɛɛ tun bɛ wulu sen i ka so kɔnɔna la k'a fɔ i ka ɲɛgɛn bon yɛlɛmali kɔnɔ fo que halisa mɔgɔw ka dusu ta ne mun fɔ ne ko chaque fois ni ɲɛna Maliku kɔni a banna ni kɔni a zena ninnu kɔni nana ninnu b'a tɔ bɛ a tɔnin bɛ ci bon Ala bɛna n'a ka na ye ka fɛɛrɛ kɛ k'olu mɔgɔw k'olu lajɔ duwawu bɛ jamana nin ko quoi duwawu bɛ jamana nin ko parce que an bɔra ko gɛlɛnman caman na n ye mun f'i chaque fois ni ɲɛna o de b'a ko Mali bɛ lenburulama Mali tɛ ci n'i y'a lajɛ bon i b'a fɔ ko kuma lankolon don wa mais kuma lankolon tɛ c'est à dire que a sigilen don fɛn dɔw de kan